Foli ni walimano an b'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na i b'a fɔ laada dɔ nin ye an sigilen ye an ka gafe kunnafoni kɔnɔna la gafe kunnafoni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin ye min ye baara min n'a bɛ kɛ kalimu karamɔgɔ dabaji karamɔgɔ olu kelen ka nɔ bila nanzarakan na anw bɛ sɔrɔ ka don n'o ye ayiwa ka b'o la ka bila an ka to dunkan na yaasa kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye o hukumu de b'a to an bɛ sigi yan nɔ tɛnɛn fo ka taa se juma ma bi ye tarata ye marisi kalo tile 21 san 2023 an bɛ foli ni waliɲuman ka kɛ ka se ma olu fa senpara honorable Sarangosi Saran k'ale fana fo min ye Saran Traoré k'a fɔ ni waati in na fo ka taa se Kalilu senpara Universel Media ani a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen fo tuluw la samala ɲɔ ayiwa tuluw la danni sanji o de ye Super GT k'a san k'a k'i ka moteur kɔnɔ ayiwa nimisi wasa o kɔni o de ye État ye an y'a fɔ ka daminɛ moto fo ka taa se ayiwa moteur mafɛn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Super GT ale bɛ se ka mago dilan ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'i y'a si filɛ i tɛna a kɔrɔfɔ maa ɲɛna ka bɔ Super GT kɔnɔna la an bɛ don an ka maire sanuma n'o o ye ayiwa min bɛ tali kɛ Umaru Togola Korofina maire do commune 1 maire do k'a fo a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ani a ka baara ɲuman ayiwa ani a ka hakili ɲumantigiya an b'a fo n'o ye diɲɛ don o don halisa k'ani a baarakɛɲɔgɔn k'olu bɛɛ lajɛlen fo ka don an ka impôt kɔnɔna la min ye ayiwa baarakɛlaw ye ŋanabaw musow ayiwa cɛsirilenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Ba Fanta Sise k'ale fo nin waati in na fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga ninnu bɛɛ ye impôt baarakɛla ye k'u fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la UBA kɔnɔna la Mukutari Soso ka UBA baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ale togo la Pazem a ma ɲɛmaaba madame Jabate Alima Traoré fo ka taa se Alu Badara Traoré spécialiste en passation de marché ka foli kɛ kanuba ni dɛmɛba ni filɛba ni bilasiraliba a bɛɛ lajɛlen na an bɛ taa Universel Media kɔnɔ ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latɛgɛ bali tala bamananw ka kuma don ko tagasegin ye bana ye a tɛ maa si den kelen to n nana dantigɛli jan o yɛrɛ kɔni t'o la sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye indépendant ye a bɛ bɔ ko 5600 ani 78 sɔgɔmada in na i b'a fɔ laada don bɛɛ lajɛlen b'a kalama jamana ɲɛma colonel Asimu Goita ale ye wele da n'o o ye tabale k'a gosi ayiwa min ni a kɛra minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka kalafiliw baara bɛɛ lajɛlen na ɲɛnabɔli ma fo ka taa se fanga cɛbɔli ni ale yɛrɛ kɔni ye minisiri gouvernement ka kuma lasela ye colonel Abdoulaye Maïga a ye laseli kɛ laseli in senfɛ tabale kɔni a y'a gosi ka min ye Mali kɔnɔna la a laadala dugutigiw fo ka taa se a maaba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ belebele ka ba kan min n'a
labɛnna jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn sɔrɔ in a bɛ kɛ jamana ɲɛma so yɛrɛ kɔni na jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale ka weleda kan don wele min n'a y'a da dugu cɛkɔrɔbaw maabaw ani dugu kodɔnnabaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa a bɛ tali kɛ jumɛn kalafili baara minnu ani cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni baara minnu bɛ sen na ayiwa olu mɔnɔbɔcogo o bɛ se ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan cogoya min na gɛlɛya minnu bɛ yen ani baaraba minnu kɛra faamuya minnu ni olu kan ka fara maaw yɛrɛ ka ayiwa kɔrɔlenw yɛrɛ kɔni dɔɔninw kan ayiwa o baara ninnu kɔni olu dɔ kɔni o de kun wele kun bilalen bɛ maaw ma ka bɛn n'o ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama a bɛ fɔ min ma ko référendum n'o ye kalafili ɲɛbila baara min ni o kan ka kɛ ka bɛn an ka jamana sariya sunba yɛrɛ an b'a la an t'a la a b'o yɛrɛ kɔni ko fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu kɔni o bɔra dɔgɔkɔrɔ nka o m'a to cɛmancɛla fanga maaw u kɔni u y'u sigi k'u tɛgɛ da u sen kan nka u ye wulikajɔ kɛ o bɛ tali kɛ jumɛn na a bɛ fɔ min ma vulgarisation o de ye ka se ka cɛmancɛla fanga olu ye baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni an ka jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni kura min dilanna ka ɲɛfɔli kɛ maliden cɛman n'a musoman a kelen-kelenna bɛɛ la yɛrɛ jɛlen o hukumu de kama jamana ɲɛma a ka min ye jamana ɲɛma so yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ye wele bila an ka dugutigilakaw olu ma premier ministre dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a fɛnɛ yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan i b'a ye nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔni fɛ min ye Bubakari Sɔ ale yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ minnu jɛra ka sɛbɛnni min kɔni kɛra n'o ye sariya sunba ye ka baara kuncɛ baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ wa ale ye ɲɛfɔli kɛ min bɛ tali kɛ sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni na i b'a ye yɔrɔ minnu ni faamuyaw kan ka sɔrɔ olu la a y'a bɛɛ ɲɛfɔ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o faamuya fɛnɛ donni bɛ ni gɛlɛya ye maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa a y'olu fɛnɛ kɔni ɲɛfɔ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ni maliden dɔw yɛrɛ kɔni b'a fɛ o ka bɔ a la a ye o fɛnɛ ɲɛfɔ ɲɛfɔli min n'a tɛ min ye dansigi an ka jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛta fo ka taa se an ka diinɛko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔlen jamana ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛla ni malidenw yɛrɛ kɔni hakilina ye bari ka d'a kan anw ye sigi belebele kɛ sigi min kɔnɔna la an ye laɲiniw kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko assise nationale de refondation a laɲini de ye ka se ka ɲɛda kura di jamana ma ɲɛda kura o tɛ se ka di jamana ma fiyewu fo ka jamanadenw k'olu lamɛn ka baara kɛ n'u hakilina u fɛla ye o baara min ni jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni y'o kɛ i b'a ye k'a fɔ bi ayiwa min ye a sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen k'a cɛ min ye dugutigilakaw jamana ɲɛmaw maabaw k'a ta k'a d'u ma aw ko malikura ne yɛrɛ ko malikura nin ye a baara ayiwa nundon baaraw ye ayiwa anw kɔni anw y'an ta kɛ a tɔ tora aw ta ye jumɛn ye o de ye dugutigiw aw ka duguw kɔnɔna la i b'a ye dutigiw bɛ gwatigiw bɛ nin nɔ fo ka taa se min ye ayiwa sifinnakaw olu ka ɲɛmaya ani a bɛɛ lajɛlen na anw ma ɲa anw kɔni ye sɛbɛn di aw ma laɲini de ye jumɛn yaasa aw yɛrɛ kɔni ka se ka kunnafoni k'a jɛnsɛn a ka sigidaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'a di denmisɛnw ani min ye a ka gwatigiw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛfɔli kɛ yaasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka faamuya yɛrɛ kɔni sɔrɔla cogoya min na an b'a dɔn waati tɛmɛnw na gɛlɛya caman o kɔni o tugura min ye ayiwa référendum yɛrɛ kɔni kɔ o senkan min ni o yɛrɛ kɔni bonyara o ma jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni bali olu ka hakilina n'u ka kungilenna u ka se ka tugu a kɔ o laɲini dɔ de nana wolo nin na bi an b'a dɔn k'a fɔ sariya sunba kura min n'a dilanna ayiwa yanni a ka se a kuncɛ baaraw kɔni ma jɔ sen 195 o de tun b'a kɔnɔ nka yaasa ka se k'a kɛ malidenw hakilina halisa u ye min ye ka se k'a fori ka dɔɔni k'olu sama ka bɔ a la fo ka n'i jɔ jɔsen 191 na bi min n'a bɛ tali kɛ malidenw hakilina u fɛla an'u ka laɲini kɔni na dugutigiw nin ye baara kɔni dilen ye aw kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ka dugudenw ye yaasa faamuya o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na Pasiri sɛbɛnna Musa Bilali Sidibe fɛ anw ye min sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la n'an ye indépendant bila an bɛ an tɛgɛ don min ye soir de Bamako ye Bamako wula ale bɛ bɔ ko 6:10 o la bi sɔgɔmada in na an bɛ bɔ ni ale ka sɛbɛn min ye dakuruɲɛ fɔlɔ min n'an m'an da l'o la o de bɛ tali kɛ Banbacu ayiwa olu ka wulikajɔ min n'o bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilakaw i b'a fɔ colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogoya min na n'u jigi de b'a kan k'anw bɛna sunɔgɔ anw bɛna sɛgɛn ayiwa u k'u jigi b'o kan n'i ye Mali finitigilakaw olu jɔlen yɛrɛ kɔni ye o k'a sɔrɔ Banbaci maa laban o kɔni o nin binna
o y'olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ o hukumu de kɔnɔna la ka bɛn ni karidonya ye marisi kalo tile 19 Mali pankuru ale kɔni ye min ye munumunu salo ka wulikajɔ k'o kɛ o min n'a kɛra a wolola jumɛn na min ye mugujugu a tasumalama ka seri Banbacu olu yɛrɛ kɔni kan i b'a ye dɔn k'a fɔ yan kɔni o kun ka di n'o ye yen nɔ ye nka maa caman yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ Banbaci minnu tun bɛ kɛnɛ kan o de ye État islamique yɛrɛ kɔni maaw ye fɛn fɛn ye maa 10 ani kɔ ye olu kɔni nin binna ka maa caman ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu tora mugusisi la minnu ni olu yɛrɛ kɔni ayiwa ma se ka boli yɔrɔ de kɔni sɔrɔ fiyewu nka hakilina jiginna ka bɛn ni kari sibiridon yɛrɛ kɔni n'o ye samedi ye marisi kalo tile 18 san 2023 min ye Banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛbaaw ye olu ye jan dɔ kɔni fili Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye yen nɔ fɛnɛ i b'a dɔn k'a fɔ yan kun ka di ni yen koyi bari ka d'a kan o jan min filila a kun kan ka wolo min na a ma k'o ye Mali finitigilakaw o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ bɛlɛnin na pankuru yɛrɛ kɔni wulila k'i jɔ sanfɛ min ye mugujugu ye ka seri Banbacu yɛrɛ kɔni kan ayiwa kami an bɛ waati min na bi i b'a ye k'a fɔ jatedenw halisa o yɛrɛ kɔni o ma se ka sɔrɔ fɔlɔ nka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni n'an bɛ an da don o kuma la o de ye Menaka ye bari nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Menaka wa nin kɔrɔ de ye k'a jira k'a fɔ Banbacu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Abu Al-Barak Asarawi ale ni a ka cɛdenw u dagarɔ kɔni kelen bɛ min ye Menaka yɛrɛ kɔni ye bi hali o Menaka kelen kɔnɔna la u ni Banbaci wɔrɔ kɔni kalila ɲɔgɔn na n'o ye Jesimu ye o ma bɔ gaca fo ka taa se Maya mɔgɔw fɛnɛ ma minnu ni olu kɔni ka baara bɛnnen bɛ jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani yɛrɛ kɔni ma u n'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ karila ɲɔgɔn na nka karili laban min yɛrɛ kɔni kɛra État islamique ni min ye gaca yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ o kɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 14 ye ayiwa kɛlɛ in yɛrɛ kɔni senfɛ min bɛ tali kɛ gaca maa 4 na o kɔni olu yɛrɛ kɔni nin binna nka Banbacu yɛrɛ kɔni fan fɛ kɔnteli yɛrɛ kɔni o tɛ se ka a ban nka bi an bɛ waati min na da yɛrɛ kɔni ma fɔ maa da hakɛ min yɛrɛ kɔni binna Banbacu yɛrɛ kɔni se la nka bi n'an ye hakilinajigin kɛ min ye nin wale in kɔni a kɛra yɔrɔ min na o de ye Ikirajiwa ni ale yɛrɛ kɔni ni Gawo cɛ o bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 50 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la gaca ale ni Maya olu ka baara n'u ka cɛsiri tɛ bila minɛn foyi yɛrɛ kɔnɔ Mali finitigilakaw olu ta bɛ minɛn min kɔnɔ n'o ye jamanadenw n'u bolofɛnw lakana ye olu fɛnɛ ka cɛsiri bɛnnen b'o ma fasiri sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Umaru Ongoba fɛ an ye ale bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la halisa an bɛ to o Soir de Bamako kelen ale kɔnɔna la min ye weleda ye a kɛra ka ɲɛsin ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Koro a mairie maaw yɛrɛ kɔni ma a kɛra jɔnniw fɛ min ye jamanaden nana masumalenw olu ka jɛkulu min yɛrɛ kɔni dɔ bɛ yen nɔ ayiwa ni o yɛrɛ kɔni bɛ fɔ o ma ko ayiwa coordination nationale de l'opération Bɔlɛyi maaw olu taara damakasi sɛbɛn ayiwa ka se ka o don min ye kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ nka yanni an ka se yen nɔ u ko anw kɔni ye sigiɲɔgɔnma ye anw ye balima ye an bɛɛ de ye Koro ka ye n'a ma ɲa ayiwa gɛlɛya kɔni nana an k'a ɲɛɲini hakili la o de kɔni o bɛ a tɛmɛ yɛrɛ kɔni ja nka o min n'o kɔni fɔra a kɛra mairie maaw ɲɛna wa ko nin jɛkulu in yɛrɛ kɔni u siran bɛ u bɛ nkalon kan ayiwa a bɛ tali kɛ mun na balo o min o de kɔni bɔra ka taa di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korokaw yɛrɛ kɔni ma k'a tila dugu a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min n'a bɛ t'i jɔ min bɛ t'i jɔ fo ayiwa tɔni 3,680 ɲɔgɔnna si la o balo a suguya caman yɛrɛ kɔni b'a la yaasa k'a di jamanadenw yɛrɛ kɔni ma nka n'i ye balo yɛrɛ kɔni ta k'a tila tɔni 2,418 o de kɛra malo ye tɔni 1,550 o kɔni o kɛra min bɛ tali kɛ ɲɔ ale yɛrɛ kɔni na min bɛ tali kɛ tɔni 1,758 ayiwa a kɛtɔ b'a la ayiwa du 350 walima guwa 1,751 balo in kɔni kun kan ka kilo olu de ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma en phase 3 ni o bɛ tali kɛ tako 3 ɲɔgɔnna si la i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mais min bɛ tali kɛ jɛkulu in na olu y'a ye k'a fɔ a tɛ ka kɛ a kɛcogoya la bari balo caman olu yɛrɛ kɔni o ma di min ye gɛlɛya ye o kɔni o nana min ye nin jɛkulu in fana ye wele da ayiwa mairie maaw ma yaasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ bari ka d'a kan o y'a sɔrɔ olu ye ɲininkali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigilakaw fo ka taa se olu ka coordinateur chef yɛrɛ kɔni ma n'o ye dugutigiw olu yɛrɛ kɔni kuma da ye walima dugutigiw yɛrɛ kɔni fana ka ɲɛmɔgɔ ye o y'a jira k'a fɔ kuma in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a tɛmɛra sira min fɛ o y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ni jɛkulu in na u ye wele bila mairie ani a baarakɛlaw ma min b'a to u ka se ka ɲɛfɔli kɛ ayiwa yaasa ka se ka balo ninnu yɛrɛ kɔni fana bila nɔ la gɛlɛya min bɛ yen nɔ o bɛ dala bɛ se ka sa cogoya min na nka u m'o kuma yɛrɛ kɔni mɛn ayiwa jɛkulu olu fana kɔni y'a lajɛ n'a bɛ fɔ minnu yɛrɛ kɔni ma
ayiwa ko coordination national opération bɔlayi olu fana ye damakasi sɛbɛn don damakasi sɛbɛn min yɛrɛ kɔni donna e ko a ma taa wolo min ye maire ale ni a ka secrétaire général olu yɛrɛ kɔni minɛra ka taa se ɲininkali yɛrɛ kɔni ma fo ka b'o la a bɛ fɔ minnu fana ma élu wɛrɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni minɛ ayiwa a ko a kɔni a tɔ kɛra cogoya min na i b'a fɔ fasiri y'a da yɔrɔ min na ni o bɔra mun na don n'a nataw la an n'an da don a tɔ yɛrɛ la ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliden cɛman ni a musoman yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen halisa a bɛ to soir de Bamako kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ nin fasiri in kun sɛbɛnna Umaru Angoyiba fɛ nka min n'an bɛna an da don o la o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Konate ale tɛgɛ n'o ye an bɛ taa fo Kayi sifinnakaw olu ye wele da wele min n'a bɛ tali kɛ olu ka sira ayiwa kɔni a tɔ bɛ ni kana tiɲɛ ka taa fɛ maa min ne e de bɔra Kayi ne e de bɔra Bamako k'i bɛ taa Kayi sɔgɔmada in na e ko ni sini sɔgɔma yɛrɛ kɔni tɛ Kayi taga e ko e na se yɛrɛ wa bari ka d'a kan sira yɛrɛ kɔni a tiɲɛni bɛ tiɲɛ cogo la min ni a cɛ ka jugu filɛli yɛrɛ kɔni na ayiwa o min n'o kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ Kayi ka denw olu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u u b'a fɔ je suis les routes de Kayi ayiwa olu kɔni ye faraɲɔgɔnkan min n'a kɛra bataki dɔ bɔra o kɔnɔna la ka se k'a ci ayiwa kati Kayi marabolo ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma n'o o ye gouverneur ye o de ye ka se ka olu ka sira yɛrɛ kɔni dilan n'o ma kɛ olu bɛ sira yɛrɛ kɔni tigɛ maa tɛ don Kayi wa maa yɛrɛ kɔni e tɛ bɔ yɛrɛ kɔni Kayi kɔnɔna la bari ka d'a kan laɲini min fɔra o kɔni o ma se ka sabati i b'a ye ni jɛkulu in a dayɛlɛnna nin ye a kalo damadɔ ye a bɛ laɲini kelen de kan o de ye ka se ka siraw k'olu yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen na bɛn cogoya min na nka u ka laɲini yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'i ye a jate yɛrɛ kɔni minɛ ayiwa u ye minnu kɛ n'o ye mouvement je suis les routes de Kayi olu n'u cakɛɲɔgɔn n'u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen u kɔni y'u jɔ sira la ayiwa k'u jɔ jumɛnfɔla yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la bi an bɛ waati min na yaasa maa tɛ bɔ maa tɛ yɛrɛ kɔni don bari ka d'a kan sira yɛrɛ kɔni cogoya a bɛ cogoya min na olu yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ la nin baara ninnu u ye nin kɛ kabini zoro yɛrɛ kɔni waati sifinnakaw bɔra ka sira bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ conseil communal des jeunes o maa ɲɛma olu ma sɔn ka tugu u yɛrɛ kɔni kɔ nka o ma bali je suis les routes de Kayi a tɔndenw olu ka se ka u ka cɛsiri n'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ u y'a laɲini Kayi Sandare Jema Keɲeba Kita Kati ayiwa o baaraw olu ka se ka daminɛ kokura tuguni min ye Kayi yɛlɛmani o ayiwa o baaraw olu fana nun ka don ka b'o la min bɛ tali kɛ Kayi Diboli ayiwa ka se ka o siraw k'olu yɛrɛ kɔni fana labɛn i b'a ye k'a fɔ wari min yɛrɛ kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na ayiwa min bɛ Sajo la Keɲeba Kayi ayiwa awuru kifa o kɔni wari min bɔra ka ɲɛsin o kɔni ma ayiwa yaasa ka se ka o wari yɛrɛ kɔni ko o don o kan o fana la u ka se ka wari bɔ wari min bɛ se k'a to o siraw yɛrɛ kɔni o bɛ dilan cogoya min na ayiwa min ye pont min fana bɛ Bafulabe ale ni a dafɛ gidɔrɔnw yɛrɛ kɔni yaasa olu yɛrɛ kɔni fana bɛ se ka labɛn cogoya min na to k'o to Kita wa ani min bɛ tali kɛ ayiwa yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ sifinnakaw kɔni ye sira bari ka d'a kan olu ka laɲini o ma sabati n'o ma sabati taama yɛrɛ kɔni o tɛ yen nɔ bari ka d'a kan sɛbɛn a sera min ye gouverneur yɛrɛ kɔni ma n'o ye marabolo ɲɛmaa ye yaasa fɛɛrɛ ni dabali u ka se ka kɛ baara ninnu ka se ka kɛ cogoya min na fasiri sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la an y'a fɔ ni an ka sigi ninnu bɛ ban an bɛ bilasiralikanw olu dɔw ta diɲɛ dɔnniya sirakɛrɛw fɛ bi i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa fɔ Nigeriya nin ye kamalen ye ayiwa a sen ka ɲi a bolo ka ɲi wa fɛn yɛrɛ kɔni tɛ a ɲɛ yɛrɛ kɔni na ayiwa kɔli o de kɔni guwanna kamalen yɛrɛ kɔni na ale ko n'a ma ɲa a b'o cogoya la ale yɛrɛ kɔni y'i yɛrɛ kɛ ayiwa feerefɛn ye o feerefɛn ko maa o maa ni e de kɔni bɛ ale san n'i ye ale san ale yɛrɛ kɔni bɛ bila i yɛrɛ sago la fɛn o fɛn ka di i ye ayiwa ko ka di i ye k'o kɛ ale la ale kɔni b'o o bɛɛ lajɛlen kɔni yamaruya k'a d'i ma ale mago bɛ wari min na o de bɛ bɛn min ni a bɛ bɛn min bɛ tali kɛ 20 millions ayiwa 20 millions de naira ayiwa n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa anw ka sefa wari miliyɔn 26 yɛrɛ kɔni o ɲɔgɔnna si la kamalen ale si bɛ taa san 26 i b'a ye k'a fɔ nin ko min kɔni n'a y'a kɛ a bɛ f'u ka fanga tigilamɔgɔw ma ko police islamique de l'état de Kano ni o ye kamalen bɛ dugu min yɛrɛ kɔni na Nigeriya olu taara teliya la ka taa a yɛrɛ kɔni minɛ bari ka d'a kan a ko a ye wale min kɛ ayiwa kiiri bɛ tigɛ ni sariya min ye n'o ye silamɛya sariya ye o tɛ bɛn fiyewu maa yɛrɛ kɔni tɛ i yɛrɛ kɔni feere a ko gɛrɛn tɛ kɔli jugu a dan o de kɔni bɛ ne yɛrɛ kɔni kan ayiwa i b'a ye k'a fɔ n ye tayiri ye nka ni gɛrɛn tɛ kɔni nana an t'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na bilen a ko ni maa min yɛrɛ kɔni sɔnna k'ale san 26 sefa wari la miliyɔn min bɛ t'i jɔ dolari wari min ye 80,000
ale yɛrɛ kɔni n'a bɛ bɛn dola wari 8,000 yɛrɛ kɔni ma ayiwa ale kɔni ye layidu ta maa min yɛrɛ kɔni mana ale san ale kɔni bɛ bila i yɛrɛ kɔni sago la a ko ni wari in kɔni dira ale ma ale bɛ 10,000,000 k'o di min ye a mansaw yɛrɛ kɔni ma ayiwa min ye 5,000,000 ka se ka o di impôt gouvernement o yɛrɛ kɔni ma 2,000,000 ale b'o di maa min mana kɛ sababu ye ka se ka ale ni a feerebaga ka se ka olu yɛrɛ kɔni ɲɛ yira ɲɔgɔn na a tɔni ale yɛrɛ n'o bila kun k'o kɛ ayiwa a ka entretien wari ye duloki bɛ san samara bɛ san min ye negelafɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ san nka maa min yɛrɛ kɔni b'a ale san ale bɛ to i sagoya la fo ka taa fɔ waati min kɛra fanga tigilamɔgɔw olu ɲininkara u ko siga foyi t'a la kamalen a y'a fɔ nin fɔcogoya min na a kɛra nin kɛcogoya yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ kɔni y'a minɛ ka se k'a don bɛrɛ la bɛrɛ min ni a bɛ a yira k'a fɔ a ye sariya yɛrɛ kɔni o kɔn nin waati in na ala kana an ka adamadenya ka laban ni labancogo in na an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye ayiwa min bɛ tali kɛ an keyita ka fo asan kone fo ka taa se tɛnɛ titi ma ka bɛɛ lajɛlen fo ani min bɛ tali kɛ koti a la bi a bɛ duwayi jamana kan ayiwa hali ni a mana na an sama dɔwɛrɛ la arabu kunsigi a kana an sama o la o tɛ kuma ta ka foli kɛ ayiwa halisa min bɛ tali kɛ muna laren k'ale fana fo nin waati in na an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ